na mai tan to depuis na na ite ka se ka jɔ i sen kan nya la kɔlɔsi siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ ne ni bɛ bɛn i tɛ jɔ i sen kan abada mun ne kɛra ayi ma o ko tɛ koyi depuis o san kɛra ne taara faransi dɛ an natɔla ha n ko an ka bato tun bɛ to ka bolila bagi sanfɛ ma ye depuis o kɛra n fana ma se ka i yɛrɛ sɔrɔ ko kan jɔ n sen kan jani sugu dabila sa e fa ye ne furu ɲina y'a san joli ne ye den 20 wolo han ne kun tɛna tɔgɔma ta ka tɔgɔma ta